بسم الله وبه نستعين والصلاة والسلام على سيدنا ومولانا وطب قلوبنا بالقاسم محمد وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين. أمبل ما شرف لا تفي لا جبا أمبو بلا جلن فول إسلام كفولي نو يالا كيشنا كهنا كبركة الله تعالى دل على كوكا أني أو بلا جلن نبو أو بسم الله وكجمك حكم كنا لا نو دين بروي دين برو مي جمك إن أبو بلي كسي أنكرم غوما أني كأنكرم بسم الله ولا سك برو كأني ويا دين كنا فنونا أما دوني واتنا عندنا zulhijja konona la zulhijja noy seliba kaloy nandona o konnala seliba kalo fen chama mba khono ni islamia mo be o kirula wala bilibili doyi ambe bagan min faga selido seli kalo inkle tando noy seldo noy laya ma fuma ko laya o bagan nunu kiri jume be ala ani la nyini jume be ala bagan mi wajibiya jon yere ka fagali be wajibiya jon kan anda bina si uludima anga bibaro konnala bi ma welle min be amulo o yankramo ani ambal make El Haj Habib Kan El Haj Habib Kan dina ko hukum konnala alete maye min be yira mola jamana ko nani jamana ko kan tuni ay joro chama ke jamana ko non dine bara hukum konnala na ami wati mina ina fo bi hamdalay misri folo o almami ka dankano o naibu folo don ka farawo kan ministre somi nyeshineno anga dine ko ananga bato ko ma ale au directeur national au direction nationale mimbe bamako yano ale au directeur bay ka fara aka joro chama wero kan abe dine la sewke anga jabarani chama ananga jabarani wero la ana kuma la sesu chaman ana le debnaje ka boroke bi yana nga do boroko na me ambal make bismillah habiba assalamu alaikum wa rahmatullah wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh bismillah ika jem kan hukum konala no dine boroyi anyi wele bileima ya nga wele jabi kan bismillah ika keneka ambe ifoki wala nyimano ka do ki ka do nyine fe anga nyin ngali folo la yamini anda sirama kirit mere bala islamia ka yala jaku ya dudwa wala nakadimia bake o nyin ngali fan folo fan flana abi wajibi ni wajibi do yani joinre kan la yafaga. طيب الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين محمد بن عبد الله صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وصحابته الكرام أنبياء الله سبحانه وتعالى تنو كولي نماندو كسولي أن كنت محمد ككيشين نما بيانا كسولي وسنمون وناك صحابة نمون أني ما هو بتقولوا فوات من كده الله سبحانه وتعالى أما فو أن لا ملك له أن لا جلك له أو من يمانا أنجي فهم amba jiya ka fo be herala ni watila ala kadine o bela jilen ke herala amba fo assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh wa alaikum assalam ankaramu alhamdulillah ka ye au ka kene kan dine masala ni dine barula o ye samantia baye ambe nisodia na ko sobe ambe ala deli ambe min fo ala ka ambela jilen na fanay ambe Allah subhanahu wa ta'ala dili au bibaramuna ke kuma alaka anoya alhamdulillah ya fo tumna ambe la ya watula an kan ga fenda marobi an kan godon la ya kula a folo mi an kan ga do ka kula ya te la dai la date ala bato de donc ala bato o fana na sharia o de ni fen bora la da hukumu kono ka ke ala bato yi o koro ko sharia do re bala sharia mun kan respecter ita boyire la dron ka foko min kadi e mi me beima ki bore ke no bi conformer ala ya foko ka ke tum na pisi ala batoli de do donc ibe ngani asiri ka foki ibna ala de bato c'est très important ala bato bela jili bara folo ngani ay ibe ngani asiri o de kama ango ala bato do ita ke ka foko salido ndron ibe sogo faka dumuni ka chaya doga jini doga ira ka dodi mogoma obeke ngalanini ntoyi donc ala bato do c'est très important akaka mfana iko odengani asiri akiti mi islamia la sunna de do sunna gele no halni doga famia tara ka ko jago yado mais karamo doni ba famba bena munga karankere la amunu mi malik no fe o ka ko sunna gelene do ni maoma ye nyini ngali ko abe jonka sunna gelenu alakira sallallahu alaihi wasallam ka
hadisa dɔ bɛ yen hadisa in na a b'a fɔ Umu Salama o de ye hadisa in lakali kira b'a fɔ hadisa in na ko ni saliba kalo jɔra n'an ye saliba kalo ye ko ni maa min bɛ fɛ ka laya faga o tigi kana bɔnsi dɔ bɔ a la a kana di a kana sɔnni tigɛ fo laya ka faga sariyatigiw ye nin de kɛ dalilu ye parce que kira ko hadisa in na ko ni mɔgɔ min bɛ fɛ ka laya faga donc o b'a yira k'a fɔ ni diyagoya kun don kira kun t'a fɔ ko ni mɔgɔ min bɛ fɛ ka kɛ donc yan nɔ kira ye liberté to mɔgɔw bolo k'a fɔ ko ni mɔgɔ min bɛ fɛ ka kɛ nka sariyatigiw fɛ yen kira ka hadisa dɔ fana bɛ yen k'a fɔ ko maa o maa ni laya se kɛr'i ye e ma laya faga k'i kan ka sali yɔrɔw ye k'a to i ye ɲuguntɔ kow kɛ donc sunna min don sunna gɛlɛn don n'a se b'i ye i man ka bali ka kɛ basa karamɔgɔw fana tɛ o tigilamɔgɔ encouragé o la man wajada sa'af walam yudahi fala yaqribanna musallana kira ko ta alayhi salatu wassalam ibn majah o de fana bɛ nin hadisa in walafi maintenant laya bɛ wajibiya mɔgɔ minnu kan maa o maa bɛ yen ni silamɛ don alabato bɛɛ a sariti fɔlɔ ye silamɛya ye o kɔrɔ ye ko ni maa dɔ ye laya bɔ k'a sɔrɔ silamɛ tɛ a ye fɛn dɔ kɛ a ye sogo faga an t'a bala la sali don ɲɛnajɛ don mais a tɛ considéré comme laya silamɛya la donc silamɛ hɔrɔn a tigi bɛ voyage la o a b'a ka dugu la o ni laya se b'a ye a kɛra cɛ ye a kɛra muso ye a kɛra denmisɛnnin ye a kɛra mɔgɔkɔrɔba ye a tigi kan ka laya bɔ laya tɛ mɔgɔ kelen de kan maa min bɛ hiji la ni naamu fini b'a la ihram bɛ mɔgɔ min na o tigi tɛ laya bɔ laya to ka wajibi ye olu bɛ saga min faga maka o ye hadiyu de o ni laya tɛ kelen ye hiji ye cogoya damadɔ ye nka anw ka fanw fɛ an ka jamana ninnu kan an bɛ hiji cogoya min choisi a bɛ f'o ma ko tamato c'est-à-dire an bɛ bɔ ni Madina de an bɛ naamu ta Abiyar Ali n'an bɛ ka bɔ Madina an bɛ naamu ta yen de ka na Maka ka umra kɛ n'an tilala umra la an bɛ naamu fini bila ka hiji kɔnɔ ni hiji sera an bɛ naamu ta kura ye ka sɔrɔ ka taa hiji kɛ an b'o baara min kɛ o de bɛ saga faga in kɛ hiji den kan mais o tɛ laya ye bon ale bɛ hiji la a t'ale kan jagoya ye k'a fɔ ko n ka laya sɔngɔ to so mɔgɔ dɔw b'a kɛ baara ɲuman don mais a t'i kan wajibi ye o tɛ jagoya ye laya sariti la hiji den sen t'a la parce que ale bɛ ihram na ale b'a ka hadiyu de bɔ donc maa o maa ni ka sɔrɔ se b'a tigi ye o se la dɔnnibagaw ye min fɔ setigi ye o ye min jate setigi ye i n'a fɔ maa min ka san balo b'a bolo mɔgɔ dɔ bɛ yen i b'a sɔrɔ a lafiyalen don san kɔnɔ a ka san balo b'a bolo mais ni ka sɔrɔ saliba sera misaliya la saga ye 5000 ye 5000 b'i bolo a warijɛ mais ni e ye 5000 don saga la sisan ni seli tɛmɛna e ka balo bɛna k'i bolo problème ye laya t'o tigi kan f'a ka sɔrɔ i bɛ se yɛrɛ kɔrɔ i bɛ se k'i yɛrɛ balo donc Allah subhanahu wa ta'ala y'a fɔ an ye ko la yukallifu Allahu nafsan illa wusaha donc ala ye ko min nɔgɔya adamaden ma i man kan ka a gɛlɛya i yɛrɛ ma dɔw bɛ se ka ɲininkali kɛ o se babu kelen in kɔnɔna na k'a fɔ ko bon an b'a ye service dɔw la u bɛ juru don u ka baarakɛla la o b'a tigɛ a ka salaire la dɔɔni dɔɔni service bɛ se ka kɛ terimaw ni ɲɔgɔn cɛ entreprise ou même secteur bɛɛ la a bɛ se ka kɛ sariyatigiw ye mun fɔ o la n'a sɔrɔ o juru façon garantie b'a sarali la a t'i ka balo bali et puis juru fana sariya ye minnu ye a b'o respecter ka o juru ta ka laya bɔ o tɛ baasi ye service ye laya di an ma an b'a sara en 10 mensualité ou en une année san kelen kɔnɔ sariyatigiw fɛ bari dalilu bɛ yen c'est-à-dire garantie dɔ bɛ yen salaire b'i bolo sariyatigiw tɛ ban o juru façon ma ka laya bɔ min bɛ kɛ i ka degun ye la yukallifu Allahu nafsan illa wusaha ala k'an bɛn sababa ma o tɛmɛnen kɔfɛ laya yɛrɛ bɔkun jumɛn b'a la c'est-à-dire philosophie jumɛn bɛ laya yɛrɛ la
Alhamdulillah, an karamɔgɔ ni question in c'est très important. Ɲininkali belebeleba de ye nin ye. Nin de kan ka faamu laya la, kan ka faamu alabato bɛɛ lajɛlen na k'a dɔn alabato i bɛna min k'a laɲini ye jumɛn ye. N'an ye laya ta k'a lajɛ, karamɔgɔw ye fɛn sigiyɔrɔma 6 fɔ min ye laya ka laɲini ye. Adamaden kan ka min dɔn k'o waleya ka a sabati i dusukun ni hakili la. Fɛn damadɔ, fɛn 6 ɲɔgɔn. A fɔlɔ ye min ye, n ko fɔlɔ taritibu tɛ k'a fɔ de fɔlɔ nin ye filanan u tɛ ɲɔgɔn ye en tant que tel, mais an kan k'a dɔn k'a fɔ laya ye ka Ala ka nɛɛma waleɲuman dɔn, ka Ala ka nɛɛma waleɲuman dɔn. Rabbi awzi'ni an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya wa ala walidayya ila akhir al-aya. Ka Ala ye nɛɛma min k'i ye, ka san yɛlɛma ka san kura yir'i la, i balolen don i ka kɛnɛ, ka tila ka se d'i ma nafolo la, i bɛ se ka saga bɔ, i kan ka Ala fo ka Ala waleɲuman dɔn. O ye fɛn min ni a nafa ka bon kosɛbɛ kosɛbɛ. An y'a f'i ye filanan na, an bɛ se ka mun fɔ, sha'ira min sha'iril islam, silamɛya ka taabolo dɔ don, alabato don, ka Ala ka yamaruya kan labato, istijaba li amrillah, Ala ko k'a ka kɛ a bɛ kɛ. O ye 2 ye. Sabanan min n'an b'a da o kan, an bɛ se ka détail di o la, o ye laya ihya li sunnati abina Ibrahim alayhi salam, nabila Ibrahima ka sunna ɲɛnɛmayali, yarɔ bɛɛ lajɛlen yɛrɛ b'a dɔn. Mais n'a fɔra ko nabila Ibrahima ka sunna ɲɛnɛmayali, o ye mun de ye? Pour que an ka o faamu, i bɛ nabila Ibrahima yɛrɛ ka ɲɛnɛmaya lajɛ, an bɛ walanda ta ye. Ala ye kira caman cité kuranɛ kɔnɔ, k'u tɔgɔ fɔ, k'u ka bonya fɔ. D'abord kira 5 mun bɛ yen n'u ka fisa di kira bɛɛ ye, ulul azmi mina rusul, nabila Ibrahim ye olu dɔ ye. Ala ye kira min ta tɔgɔ ma k'a fɔ k'a ye layidu dafa, mɔgɔ kelen, o ye nabila Ibrahim de. Ala ko wa Ibrahimu ladhi wafa. Nabila kiraw caman ka bonyaw n'u ka fisamantiyaw fɔra, mais k'a ta tɔgɔ ma ko Ibrahima min ye layidu dafa, o kɛra kiraw bɛɛ la, o kɛra ale kelen dɔrɔn de. Wa Ibrahimu ladhi wafa. Kuranɛ b'an ladi, Allah subhanahu wa ta'ala bɛ a fɔ an ye, wa man yarghabu an millati Ibrahima illa man safiha nafsa. Ko n'i ye nabila Ibrahima ka sira dɔn, a ka taabolo Ala ko la, ko naloma de b'i mabɔ o la quoi. Ala b'a fɔ ko walaqad istafayna, an de y'a sugandi, an y'a sugandi, wattakhadallahu Ibrahima khalilan, Ala de y'a sugandi k'a k'a teri ye. Fi dunya wa innahu fil akhirati lamina salihin, an y'a choisi diɲɛ kɔnɔ yan wa lahara fana maa ɲumanw olu dɔ don. A y'o sɔrɔ cogo di? Mun de y'a ko ye? idh qala lahu rabbuhu aslim qala aslamtu li rabbil alamin. Ala k'a ma ko nabila Ibrahim ko silamɛya jumɛn ko don? An m'a détaillé dɔɔni pour que an k'a faamu. Qala aslamtu, a ko n sɔnna, n silamɛyara, n ye n yɛrɛ di Ala ma. K'i yɛrɛ di Ala ma sans condition, sans réserve, o de silamɛya ko don. C'est soumettre à la volonté de Dieu, c'est donner à Allah subhanahu wa ta'ala, k'i yɛrɛ di ka kolo Ala ye, k'i yɛrɛ di Ala ma. N'a ko i ka min kɛ, i b'a kɛ sans condition, ɲininkali t'a la. O de y'a to an k'an b'a ka sunna min ladege. falamma balagha ma'ahu as-sa'ya qala ya bunayya inni ara fil manami anni adbahuka fanzur madha tara. Den sera funangɛniya ma, a sera niveau dɔ ma, ni fa bɛ to ka kow kɛ ɲɔgɔn fɛ, u bɛ tɔgɔma, u bɛ yala ɲɔgɔn fɛ. O waati nabila Ibrahim ye sogo min kɛ, an bɛ kuma in sonya, a ko denkɛ in ma, ne y'a ye sogo la, Ala ko ne k'i kantigɛ ye, e ko cogo di? Ɲininkali kun tɛ k'a bɛ den ka vie ta, n'a bɛ sɔn ou bien n'a bɛ ban. Ɲininkali kun tun t'o ye, a bɛ fɛ ka assurance dɔ sɔrɔ, a bɛ fɛ ka témoignage dɔ kɛ. Unzur madha tara, a bɛ leçon di anw fana ma, dutigiya
o kɔrɔ tɛ k'i ka kɛ dictateur ye min ka di i b'o kɛ tuma dɔ la dudenw ɲininka o hakilina la a bɛ e permettre k'a dɔn est ce que i ka éducation ɲɛna ou bien a ma ɲa parce que e bɛ mission dɔ de la en tant qu'éducateur ne ma dudenw hakilina ɲininkali kɛ e t'a dɔn ala ye mission min di e ma i ka éducation n'a ɲɛna ou bien n'a ma ɲa a bɛ temps d'i ma ni min ma ɲa i ko corriger ayi Ismaël ɲininka Ismaël ko ya abati fa'al ma tu'mar satajiduni insha Allah min as-sabirin ne fa ala ko i ka min kɛ o kɛ ne la sɔnna ne bɛ kɛ sabalibaga dɔ ye a ma sɔsɔ quoi il n'a pas posé de question pourquoi ala ko i ka ne faga o kuma solution wɛrɛ t'a la ah non ne tɛ sɔn o ma ne kelen de b'i bolo non ala de ko ka kɛ a ka kɛ o de y'a to nabila ibrahim ka silamɛya ala y'a fɔ a ye ko aslim qala aslamtu li rabbil alamin wa wassa biha ibrahimu banihi wa yaqub ya bunayya inna allaha astafa lakum ad-dina fala tamutunna illa wa antum muslimun donc yeah, non seulement ale yɛrɛ di ala ma mais a y'a denw bila o sira kan o résultat dɔ de ye nin a ko denkɛ ma ala ko ne k'i faga n k'i kan tigɛ a ye ya abati fa'al ma tu'mar mais ala de ko t'a kɛ a muso fana a y'o informé n bɛna nin kɛ o fana ko k'an bɛ bi ko an bɛ ala kɔ o de la ala ko falamma aslama wa tallahu liljabin wa nadaynahu an ya ibrahima qad saddaqta ar-ru'ya falamma aslama u fila silamɛ ale o kuma nabila ibrahima yan'o don cɛ silamɛw kun tɛ ya silamɛw kun don mais falamma aslama c'est-à-dire u kelen kɔfɛ k'u yɛrɛ di ala ma nabila ibrahima ye décision ta avec il est déterminé maintenant a nana ni den ye k'a da a bɛna kan tigɛ ale y'i yɛrɛ di il est prêt à le faire den fana sɔnna a y'a yɛrɛ di falamma aslama ala bɛ fɛ an ka silamɛya ka ko de nin maana in an kan ka o de bila an dusukun na ka baara kɛ n'a ye an ka ɲɛnamaya bɛɛ la nabila ibrahima ka silamɛya kɛra o de o de la a kɛlen ka a ka ci daminɛ n'a ye a ka mantonw qala ata'buduna ma tunhituna wallahu khalaqakum wa ma ta'malun a kɛlen k'o f'u ye k'a fɔ a ka mantonw ye ko aw yɛrɛ bɛ fɛn min dilan aw bolo la boli ninnu aw b'o de bato non seulement ala de ye aw dan mais aw b'a bɔ jiri minnu fana la ala de y'o jiriw dan olu bɛ se ka jɔ ala jɔyɔrɔ la cogo di qalu ibnu lahu bunyanan fa alquhu fil jahim ko ka disposition ta ka jahanama dilan ka ibrahima bila kɔnɔ fa aradu bihi kaidan fa ja'alnahumul asfalin jaga n'i yɛrɛ di ala ma ka to ala nɔfɛ ala b'i ka kɛlɛ kɛ ninnu ye disposition bɛɛ ta k'u bɛ ibrahima jeni fa aradu bihi kaidan u ye bɛnbɛnbɛn siri ka dabali siri a kama ala ko k'olu de kɛra pɛrɛdanw ye nabila ibrahima de gɛnna basa nabila ibrahima u kelen ka tasuma labɛn k'u b'a bila kɔnɔ jibril y'a teri de ye jibril ye ala ka cidenw de jibrila ni mɛlɛkɛ caman nana ka na ibrahima ɲininka ko ci dɔ t'i fɛ k'a fɔ ala ye nabila ibrahima ko ci bɛ n fɛ k'a fɔ a ye a y'o fɔ jibril ko k'i t'a fɔ ye n k'a fɔ a ye a ko k'o y'a ye k'o to yen ne n'ala ni ɲɔgɔn cɛ k'a ma se fɔli la ko ne teri de don a ko k'a teri ye n ye mɔgɔ t'i teri ye gɛlɛya la ka to yen a ɲɛ bɛ n na hasbi min su'ali annahu a'lamu bi hali c'est-à-dire ni silamɛya b'a to i ka ko bɛɛ di ala ma quoi ni tɔɔrɔ y'i sɔrɔ i b'a di ala ma n'i ye hɛrɛ sɔrɔ i b'a di ala ma nabila ibrahima ma réagi wayi somɔgɔw ye n janfa u ka n défense ta a m'a fɔ ko jibrila nin fɔ ala ye la a ko dɔrɔn ala bɛ ne dɔn n bɛ lahalaya mun na a ɲɛ bɛ n na donc o bɛ ne wasa ne t'a la wele o de y'a to ala y'a bɔ bolo la o yɔrɔ la ala y'a bɔ bolo la k'a kisi qulna ya naru kuni bardan wa salaman ala ibrahim maa minnu ye bɛnbɛnbɛn siri ala fa ja'alnahumul asfalin mun y'a kɛ a ka silamɛya a y'i yɛrɛ di ala ma a y'i yɛrɛ di ala ma o de y'a kɛ a ye den in nada ala y'a dɔn sisan kɔni a jɔra den in kan tigɛli kan parce que a ye muru yɛrɛ ta k'a bɛ kan tigɛ muru ma sɔn parce que fɛn dɔ bɛ an karamɔgɔ Usumani fɛn o fɛn n'a bɛ kɛ diɲɛlatigɛ la muru ka kan tigɛ tasuma ka jenini kɛ ni i ye mɔgɔw ɲininka dɔw b'a f'i ye ko tasuma ka laada de ye jenini ye
dɔw b'a fɔ ko muru ka laada ye tigɛli ye mais Ibrahima bilala tasuma la a ma jeni o muru ma nabila Ismail a b'a kantigɛ hali bi anw fɛ yan mɔgɔ dɔw bɛ yen muru tɛ don o la o ala tɔgɔ la quoi muru tɛ don o la o kɔrɔ ye di ko laada tɛ ala ka danfɛn foyi la ala ka danfɛn bɛɛ bɛ ala ka yamaruya de kɔnɔ maaw ye min kɛ ko y'a ka laada ye pour que a ko exécuter ala de b'a fɔ tasuma ma a ka jenini kɛ a bɛ jenini kɛ ala de b'a fɔ muru ma a ka tigɛli kɛ a bɛ tigɛli kɛ ala ko wa fadaynahu bi dhabhin azim nabila Ismaila kuma bɔra ni saga ye an b'o saga faga de ladege mais nin maana in a ka kan an k'o de hadaru an dusukun na ka o kɛ an ŋaniya ye saga kantigɛtɔ ka ala deli o ka kan taabolo ye an ka ɲɛnamaya bɛɛ lajɛlen na karamɔgɔ. teliyala an y'a f'i ye k'a fɔ ko nabila Ibrahim ka sunna ɲɛnamayali don ani dalu kɛnɛ don dalu wulibali don ani dalu dafalen ala ka kumakan na wa nin ye seereyaba de ye hadamaden ka limaniya la c'est-à-dire n'i ye a kɛ ala y'a fɔ cogo min ka nabila Ibrahima ka misali ladege limaniya taamasere de don k'a fɔ ko karisa dalen don ala la ani ka ala ka yamaruya k'an labato o ka k'i taabolo ye i ka ɲɛnamaya bɛɛ lajɛlen na o taamasere don ale fana b'a to hadamaden yata'allamu al-mu'min min khilali as-sabr hadamaden a bɛ hadamaden kalan sabali la c'est nabila Ibrahima sabalila de degun fɛn fɛn y'a sɔrɔ tɔɔrɔ fɛn fɛn y'a sɔrɔ a sabalila ala ka lajarabiliw bɛɛ kan ala ko k'ale y'a lajarabi ni fɛn caman ye fa atammahunna a y'a bɛɛ lajɛlen dafa donc sabali a y'a den n'a muso ta ka t'u bila yɔrɔ la ji tɛ yɔrɔ min na ka sabali k'a fɔ k'a bɛ den kantigɛ ka sabali tasuma kɔrɔ donc i b'o fana kalan nin baara in na donc ani ça fait que wagati bɛɛ lajɛlen n'an hakili jiginna nabila Ibrahim ni nabila Ismaila la k'an to degun o degun kɔnɔ an bɛ sabali an b'a dɔn ko bɛɛ bɛ fara ala la wa ko bɛɛ lajɛlen fana bɛ ban. ninnu ye kun belebelew ye laya kan ka faga kun mun na i y'a fɔ cogoya min na an ka waati sera kuncɛyɔrɔ ma nka an karamɔgɔ yan'an ka bɔ kuma kɔnɔna la n bɛ fɛ ka dakuruɲa laban kɛ dakuruɲa 2 yan'an ka don seli kɔnɔna la donba dɔ fana b'an bolo n'o ye kalo in tile 9 ye n'o ye arafa don ye arafa fana ye donba ye dakuruɲa 2 an kan ka mun kɛ arafa don an minnu bɛ yan surtout ɲina jama fanba ma taa hiji la ma bɔ i ka jama si ma bɔ i ka jama la ka taa hiji la an kan ka mun kɛ arafa don. alhamdulillah o ye karamɔgɔ b'a fɔ ko a taarif min ghayri arafa ka arafa kɛ ka sɔrɔ an tɛ arafa kɛnɛ kan alhajju bil arwah la bil ashbah ani a b'an permettre an bɛ arafa kɛ ka hiji kɛ n'an dusukun ye ka sɔrɔ farisogo tɛ maa dɔ bɛ yen a tɛ hiji kɛnɛ kan i n'a fɔ ala donna an ni hiji cɛ ɲina an k'an jija an ka hiji kɛ k'an to yan an dusukun ka taa magan an dusukun ka hiji maa dɔ bɛ yen a bɛ magan a bɛ hijidenw yɛrɛ cɛla koyi a farisogo de bɛ mɛ dusukun tɛ yen donc anw minnu m'a sɔrɔ alhajju bil arwah kira ka sahaba dɔw bɛ yen arafa don tun mana kɛ k'u to kɛnɛ la u tun bɛ arafa minnu bɛ arafa jɔ u b'olu ladege ladegeli jumɛn ko k'a don sun ka tila ka a don bɛɛ lajɛlen kɛ ala kosuma la ni duwawu parce que donba de don a duwawu bɛ jaabi hɔrɔma 2 de b'a la hurmati zaman wa hurmati makan ni an ma makanu yɔrɔ sɔrɔ na an farisogo ye an k'an jija an dusukun ka taama an dusukun ka hiji an ka tawafu kɛ an ka jɔ arafa an ka sa'ayu kɛ bɛna safa wal marwa ka aw fo ka aw waleɲuman dɔn ka duwawu kɛ aw ye an bɛ duwawu fɔlɔ an karamɔgɔ la samahati sheikh Seyidi Sharif Usman Madan Haidara ale min ka miiri ɲuman n'a ka ŋaniya ɲuman n'a ka hakili ɲuman ye nin baarakɛminɛn di silamɛw ma u ka baara kɛ n'a ye an bɛ a fɔ ka duwawu k'a ye a n'a ka denbaya bɛɛ lajɛlen di kalandenw ala k'u bɛɛ lajɛlen kɔlɔsi fɛn fɛn bɛ baara kɛ télé la minnu bɛ administration na ani minnu bɛ baara kɛ technique la ani fanganijɛ n'u ka hakili ye ka duwawu ka kelen kelen bɛɛ lajɛlen baara in kɛ ko ɲuman ala k'a nɔgɔya ala ka nin kɛ an bɛɛ lajɛlen ye sadaka jariya ye ka duwawu k'an ka jamana ye ala k'an ka jamana kisi ala k'an ka jamana basigi
bana jugu min bɛ diɲɛ kɔnɔ ala ka a kɔrɔta ka bɔ an bɛɛ lajɛlen kan bi jahi man jahu min dallahi azim. An bɛ an karamɔgɔ fo n'o ye Elhaj Habib Kane an y'a fɔ kuma daminɛ la ni ale ye directeur national des affaires religieuses et du culte a ye jɔyɔrɔ caman fana ta diinɛ ko bunako kan jamana in kɔnɔna la ka da o bɛɛ lajɛlen ka alimami dankan don hamdala ye juma misiriba fɔlɔ la o alimami nayibu fɔlɔ don an bɛ a fo ka da a ka cɛsiri n'a ka wulikajɔ kan diinɛ dɛmɛ la jamana in kɔnɔ jamana in kɔ kan ka dugawu kɛ a ye ka tila ka dugawu ɲini a fɛ. Laya ye silamɛya ka tamasiyɛnba dɔ ye ni ala y'a nɔgɔya min ye ka baara kɛ fɛn ɲumanba de don nka ni ala ma se kɛ min ye o kana mɔnɛ kana jorujugu ta kana i yɛrɛ kɛ i n'a fɔ ka n'i yɛrɛ culpabiliser ka n'i yɛrɛ jalaki ala de ta y'a ka ko ye a b'a kɛ ten alakira Muhammad sallallahu alaihi wa sallam a ye a ka manto minnu ma se ka laya faga a y'a bɛɛ ka laya faga yala a tɛ e bɔ k'a fɔ ko kira ye laya faga e tɔgɔ la bonya bɛ tɛmɛ o kan. Kira sallallahu alaihi wasallam sabatira a ka hadisaw la k'a fɔ ko a ye laya faga a ye laya fila faga a ye kelen faga ko nin ye ne kira ni somɔgɔw ka laya ye a ye filanan faga ko nin ye ne manton fantanw ni ala ma se kɛ minnu ye ka laya d'u ma ko nin y'olu niyɔrɔ laya ye ni ala ma se kɛ e min ye ala kira y'i ka laya faga sallallahu alaihi wa sallam. Arafa don fana ye donba ye an k'an jija a don an kana bila ka tɛmɛ i n'a fɔ don gansanw don de don ni maa min tɛ hiji kɛnɛ kan ni ala y'a nɔgɔya min i k'a don sun a sun samatiyaw caman b'a la dɔnnikɛlaw kumana a kan duwawu jaabi don fana don ka duwawu kɛnɛw sigi dɔw bɛ jɛ ka duwawu kɛnɛw sigi an ka jamanaw kɔnɔna la ka se o duwawu kɛnɛ kan n'i ma se ka se i yɛrɛ ka duwawu caman k'i yɛrɛ o fana ye fɛn min ni a ɲininen don an minnu ni ala ye se kɛ minnu fana ye ka laya fagali tɛ k'a fɔ k'i kelen ka sɔrɔ bɛɛ don i ka du kɔnɔna la ayi i hakili ka jigin minnu ni ala ma se kɛ u ye ka taa dɔ di u ma o fana kana sogoko hami o don o fana ye fɛn min ye niyɔrɔ ye laya la an bɛ Alahu taala deli arafa don ani seli don ala ka se an ɲɛna bato minnu n'an bɛ ka kɛ a kɔnɔna la ala ka bato ninnu bɛɛ lajɛlen minɛ an ye an bɛ dugawu kɛ an ka jamana ye an ka jamana bɛ lomo laban min na nin waati laban ninnu kɔnɔna la an bɛ Alahu taala deli jamana ala k'a basigi an ka diinɛ ɲɛmɔgɔw bɛ wuli ka jɔ min na walasa jamana in bɛ se ka basigi an b'a ɲini Alahu taala fɛ u ka wuli ka jɔ ala k'a ni sababa bɛn k'aw fo ka wale ɲuman dɔn aw minnu tun b'aw ka jabara ninnu ɲɛma ka diinɛ baro la ni diinɛ baro tɛ fɔ ko waati si la jamana in kɔnɔ ni jamana in kɔ kan an bɛ Alahu taala deli an ni aw ye ala ka sigida nataw yira an ni aw bɛɛ lajɛlen na wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. haramun alal ayyami ijadu misli ainu misli